dɔgɔkun tɛmɛnen na san 42 kamalen min jalakilen don ni Nancy Pelosi wasabulon ɲɛma furu cɛ kun pɛrɛnnin ye a ka so kɔnɔna na San Francisco ye a ka taliko fɔlɔ kɛ kiirikɛlaw fɛ bi tarata la. A jalakilen don ni mɔgɔ faga ani bingani ani mɔgɔkɔrɔba lagosi ye. Joe Biden ye wele bila ntɛnɛndon na taji feerela ni gazi feerelaw ma k'u ka tɔnɔw bila yaasa ka dɔ bɔ taji sɔngɔ ani gazi sɔngɔ la jamanadenw ye walima u ka dɔ fara u ka salen sarataw kan. A ko sabila u ka tɔnɔ nin a bɛ kan ka kɛ Ukraine ka kɛlɛjuguba in de kan. L'Amérique jamana ni Korebaya fanfɛla ye u ka lagɛri minɛnw lajɛli baaraw daminɛ ntɛnɛndon na ne kɛlɛkɛ pankuru caman ye lɛri 24 kɔnɔna na. A bɛ na to senafo juma nata la. Ntɛnɛndon na l'Amérique dancɛ patrouille ye kisɛ manamaw ci Venezuela ani l'Amérique bayan fanfɛla tungalatadenw la u ka wulikajɔba dɔ senfɛ Mexique ni l'Amérique dancɛ la. Halloween sufɛla la mɔgɔ 14 jogina marifaci senfɛ Chicago polisi ka lasiri la a cɛla den fitinin kelen bɛ a la.